Joliba FM lamɛnbaaw ani Joliba TV jabarani filɛbaaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli b'aw ye kokura ka yira la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbɛnɛ fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ka wele sera maa min ma an bɛ se k'a fɔ kɛnɛ kan o tɛ maa dogolen ye sabula jamana yɛrɛ kunkanko kan o tɛ maa dogolen sabula ni maa min kɔni nɔnɔ kan bɔ jamana kuntigiya nɔfɛ siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ o kɔni tɛ tuguni maa dogolen jamanadenw bolo surtout maa min don sankaw ka belebele donc nin waati in na o de b'an bolo hali n'an m'a tɔgɔ fɔ déjà b'a dɔn min ye Jamil Bitar ye ale de b'an bolo nin waati in na ani ale de bɛna jɛ ka masala kɛ sabula ko minnu bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na hakilina a ye nin kuma caman fɔ waati tɛmɛnen maaw y'a kɛ yɛlɛkɔfɛ nka waati n'a waati de don olu kosɔn tubabuw b'a fɔ le temps donne raison donc n'i ma fili a sigilen bɛ nin waati in na a ka tiɲɛ o ka segin a ma kelen kelen nin waati in na donc président i ni su. Musa yɛrɛ ni su. Awa an y'i wele i nana wele kan jaabi o diyara n ye dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaaw ani lamɛnbaaw ma nin waati in na. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Kosɛbɛ. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Ka maliyɛnden sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka f'u ma k'u salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu. Ok d'accord président yan'an ka don babu kɔnɔ an y'a ye a fɔra ko wulada in na ɲɔgɔn ye dɔ tun b'i bolo ka ɲɛsin ni farafin an bɛ se k'a fɔ an ka gun donc aw kɛn bɛ k'aw fara ɲɔgɔn kan surtout maliyɛnw b'o la burkinabɛw b'o la nigériens b'o la guinéens b'o la c'est à dire ka fara kɛ walasa farafinna surtout an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛlɛ an bɛ se k'a fɔ néocolonialisme pour que jamanaw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ k'u bɔ jɔnjuru la a bɛ o ɲɔgɔn ye o la walasa farankanw bɛ se ka kɛ cogo min walasa k'u ɲɛsin gɛlɛyaw ma a ko bɛ cogo di. Nin tɛ baara kura ye koyi nin ye baara kɔrɔlen ye donc an bɛ toujours hakilijiginw de la Niger problème bi bɛɛ lajɛlen y'a faamuya k'a fɔ ni i ye dɔgɔya ye mɔgɔ su kan i b'a fɔ wuli ka bɔ su kan donc bi an bɛ yɔrɔ min na sisan farafinna mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ɲɛtaa nɔfɛ an y'a dɔn k'a fɔ anw de ye kelen ye tubabu yɛrɛ ɲuman na ko kɔnɔw min si ye kelen ye olu de bɛ pan ni ɲɔgɔn ye an ka farafinya ye a man ka kɛ fiɲɛ ye an bolo surtout a kan ka kɛ sababu ɲuman ye an bolo ka sababu kɛ mun ye ne ka jateminɛ na continent fɛn o fɛn bɛ yen continent bɛɛ y'i ka sannayɛlɛn sɔrɔ sisan ne yɛrɛ bolo continent min 21e siècle a kan ka kɛ farafinna ka siècle ye a kan ka kɛ wasa siècle ye an bolo a kan ka kɛ danbe ni lafiya siècle ye an bolo mais o tɛ ɲɛ wulikajɔw kɔ parce que n'i y'a mɛn i bɛ bɔ jɔnya juru la o y'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ dɔ la dɛ donc tubabuw ko le travail anoblit l'homme pour que e yɛrɛ ka bɔ jɔnya juru kɔnɔna na ne ma wuli ka baara dɔ ɲɛɲini a ka gɛlɛn dɛ donc parce que an bɛ yɔrɔ min na bi Niger ye misali ye misali laban de don ka sababuya kɛ mun ye Mali ta kɛra Burkina ta kɛra Laginɛ ta kɛra se nana kɛ Niger ma bi ni se nana kɛ Niger ma bi ne bolo vraiment anw ka expérience min farala ɲɔgɔn kan o kan ka kɛ sababu ye sa sababu min bɛna ni lafiya ye c'est à dire que anw ka expérience kan ka Niger dɛmɛ bi ka bɔ nin diɲɛ in kɔnɔ. Ok d'accord i bɔra k'o fɔ donc an bɛ don ni min ye président nin waati in na o ye k'a ye k'a fɔ sommet kɔni kɛra sommet min kɛra an bɛ se k'a fɔ Rusilakaw fɛ an y'a ye Mali taara jamana caman taara mais est ce que an bɛ se k'a fɔ est ce que bi bi in na an bɛ se k'a fɔ an jigi bɛ se ka fa nin sommet in kɔfɛ hali n'a y'a sɔrɔ kuma caman fɔra puisque an y'a ye président yɛrɛ ka discours kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ partenaire de bɛ an ni Rusi cɛ o kɔrɔ ye Rusi président sigilen don kuma kɔni fɔra diɲɛ bɛɛ y'o mɛn o kɔrɔ ye ko jɛɲɔgɔnya min bɛ ka ta k'a fɔ ani maa wɛrɛw bolo bɛ ɲɔgɔn na o kɔni o hypothèse bɔra mais est ce que an bɛ se k'an sigi ni nafa jumɛn de ka ɲɛsin an ka jamana ma ni sommet in kɔfɛ ka bɔ n'a tɛmɛna a fɔra ko bilen min bɛna d'a ma. bon ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sommet ninnu n'i y'a jateminɛ o b'a sɔrɔ baara kɛra ka ban sommet ninnu kɔni ye généralement o y'a masirina yɔrɔ ye quoi c'est à dire
muso lasɔrɔla maintenant a kan ka masiri cogo min na sommet ninnu y'o de ye donc moi je pense que discussion caman kun bɛ sen na bon olu waleli no olu timeli no olu signature ko olu de bɛ kɛ sommet in na sommet la quoi généralement rencontre ba ninnu bɛɛ y'o ye mais ka wuli ka taa rencontre la e ma fɛn labɛn i bololankolon bɛ bɔ a la kɛ donc moi je pense que an ka autorité kun ye disposition caman ta donc a kɛra sababu ye téléphone tɛ tuguni Poutine yɛrɛ ni Assimi sera ka sigi ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya so bɛ yen so ɲɛkɔnɔ bɛ donc moi je pense que minnu annoncé la olu ye minnu bɛ se ka fɔ fɔlɔ maintenant minnu ma annoncé olu fana ye gundo ye gundo min n'o ye secret d'état ye olu bɛ se ka waleya cogo min na hakilisigi kɔnɔna na. ok no y'a n'o cɛ an bɛ don an y'a ye nin waati in na an bɛna don Niger ko in na Niger ko in min kɛra bi e yɛrɛ sani an ka don peut-être intervention ninnu kɔnɔna na e ɲɛ b'a situation na cogo di nin waati in na parce que hali bi kow ma sigi parce que kow kɛra fo ka na sisan gouvernement ma sigi foyi ma kɛ fɔlɔ mais hali bi kuma ɲɔgɔnɲɔgɔn bɛ yen e ɲɛ bɛ nin situation nin na tuguni est ce que an bɛ se ka fɔ bi nin situation an bɛ se ka sigi n'hakilina ye k'a fɔ ko nin situation bɛna abouti nin ye ko in banna ka ban koyi nin film tourné na koyi Musa n bɛ min f'i ɲɛna président bɛ bolo la gouvernement cira institution bɛɛ cira ni dɔw y'u to u ka masaya kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ peuple wɛrɛ ka problème résoudre i t'i jija i yɛrɛ ta la fɔlɔ parce que aujourd'hui là moi je veux que mɔgɔw k'a faamuya ni mun wulila a ye politique mɔgɔw ye dɛ an man ka coup d'état an man k'olu encourager dɛ an man ka nin kɛ an man ka nin kɛ anw tɛ mɔgɔ soutenir na o anw bɛ peuple nigérien anw b'olu de soutenir na ni peuple nigérien y'a décidé k'a fɔ ko ninnu tɛ sigi ko fangakɔrɔ mɔgɔw de tun kan ka to yen bon o ye Niger yɛrɛ population ka laɲini mais ni peuple nigérien y'i prononcé déjà an ye jama min ye ka bɔ k'a fɔ k'u tɛ fangakɔrɔ fɛ tuguni mais an kɔni an bɛ peuple de nɔfɛ an tɛ mɔgɔ ko la parce que n'i y'a jateminɛ Bazoum tɛ a teriw bɛ Mali la o ye tiɲɛ mais Bazoum ma Mali dɛmɛ dɛ. kosɛbɛ cɛ transition na yɛrɛ ni Mali ta gana kosɛbɛ. voilà donc au fait don o don ni takili tun bɛ da Mali ɲɛ Bazoum b'a la ni takili tɛ da Bazoum b'a la bon mɔgɔ kɔni tɛ se ka content mɔgɔ ka malheur la mais ce qui est évident ne kɔni bolo ko in bɛ taalen sira min fɛ hali u b'a la k'u bɛ intervention militaire ni fɛnw min kɛ mais ni CPI ko ye tiɲɛ ne taara mugu ci ye u bɛɛ kan ka taa CPI la dɛ parce que o ye carnage de ye et puis a sɛbɛnnen tɛ traité foyi kɔnɔna na o tɛ CEDEAO ka fɛn kɔnɔna na a tɛ misali la yɔrɔ si k'a fɔ ko intervention militaire bi kɛ ni sanction bɛ se ka ta mais intervention militaire Nigeria président ne m'a dɔn n'a kun kelen tɛ ka fulaw ka ji min ka t'i sigi ka kuma caman fɔ mais ne tɛ se ka kɛ o parce que pour moi aujourd'hui il faut faire extrêmement attention Libye problème nana ni kɔlɔlɔ caman ye Sahel jamana kɔnɔna bon n'a fɔra bi ko Niger fana u ka taa o ɲɔgɔnna kɛ yen Ala man kisira n'o kɛra Niger o fana bɛna ni sababu wɛrɛw min ye mɔgɔ si t'o dɔn donc vraiment moi je pense que an ka kan yɛrɛ ye sa et puis ni France ye min fɔ fo anw ka taa o sira fɛ ni Américains ye min fɔ fo anw ka taa o sira fɛ olu bɛ min ɲini diɲɛ kɔnɔ bi parce que armement b'u bolo usines b'u bolo mun bɛ armes ni kisɛw ni fɛnw dilan donc olu ka marché man kan ka tiɲɛ cogo si ma donc mɔgɔw min bɛ baara la yen u tɛ fɛ olu ka taa chômage la bon n'u tɛ fɛ olu ka taa chômage la fo kɛlɛ ka kɛ diɲɛ fɛ ni mugu ma ci kisɛ tɛ sa bon donc au fait olu b'u ka intérêt de nɔfɛ et puis mieux que ça u mago b'anw ka dujukɔrɔ fɛnw na
u mago bɛ réunion baw la ka to ka u ka dulɔ dumanw min u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la n'u ka fɛn wɛrɛw. Bon, moi je crois que an kan ka hakili ta ka bɔ nin cadre ninnu kɔnɔ. De toute façon Mali ye déclaration kɛ, Burkina ye déclaration kɛ, an bɛna se o ma o, jamana wɛrɛw ye déclaration kɛ, an bɛna se nin bɛɛ ma. mais n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ne kɔni bolo u kɛtɔla ka nin pa faransi n'u y'a faransi en tout cas a bɛ kɛ fɛn ye diɲɛ kɔnɔ a ti nɔgɔya dɛ. Et puis Bazoum n'a ka denbaya n'u bɛ fɛ k'u sacrifier fana u bɛ se k'o fana kɛ parce que cogo si ma technique foyi tɛ ninnu bolo bi k'u bɛ se ka taa ninnu extrader ka bɔ yen k'a sɔrɔ ninnu u ma dankari u la quoi. C'est pas possible parce que instruction ne tɛ yen dɛ, mais ne b'a dɔn instruction dilen bɛ marifatigi jɔlen don au premier coup ala k'an kisi k'an tanga. O kɛra su. Mais n'i ye jateminɛ, mais est-ce que sanction ninnu o ye sanction min ta contre le Niger, est-ce qu'an tɛ se ka fɔ nin batterie de sanction ninnu fana parce que Mali ta sanction partielle de taara mais nin a bɛɛ de tigɛra. An y'a ye hali bi Alassane yɛrɛ a ye ordre di déjà fɛnw ma ka yira k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ bɔ Niger ka na Côte d'Ivoire, fɛn fɛn bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka taa Niger k'a bɛɛ de ka jɔ. A dernier na fɛn a ye kɔni y'a bila en exécution. Mais n'i ye jateminɛ kɛ ko transaction ka tigɛ, BCEAO yɛrɛ bɔra ka note dɔ bɔ nin waati in na ka yira k'a fɔ min ye Niger ka ko situation ye fo ka taa sigi sen kan ko BCEAO ka datugu. An y'a ye o fana signera Dakar bi. Mais n'i ye nin sanction ninnu bɛɛ ta, est-ce que an tɛ se ka fɔ sanction ninnu fana c'est vraiment sévère n'aw ka bɛ jamana min fɛ, mais n'a ye nin ta dirigeant kɔni tɛ population minnu yɛrɛ bɛna kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye minnu bɛ ninnu gɛlɛya, est-ce que u y'u miiri population fana na yan'u ka nin ko ninnu ta. An ta kɛlen n bɛ segin a kan n y'a fɔ n ko c'est à dire que pouvoir bɛ ala dɔrɔn de bolo ka peuple sanctionner. Pouvoir tɛ buna adamaden si bolo k'a fɔ k'i bɛ nin jamana in peuple sanctionner. Awa nin bɛ kun cɛ min na ala dɔrɔn de b'a dɔn. N'i y'a mɛn diɲɛ ka di n k'i yɛrɛ b'a kɔnɔ. Moi je pense que aujourd'hui Alassane ta o tɛ bali na parce que bɛɛ b'o ka position dɔn. Bɛɛ b'a dɔn o nana fanga la cogo min na. Alassane ka fanga a sɔrɔla cadre min kɔnɔna na u nana ka na Babo déloger cogo min na bɛɛ lajɛlen y'a ye. Bon, moi je pense que Alassane c'est-à-dire que juru de donna ale la o juru sarali a b'o sarali de la fo n'a ye fanga bila cogo min na. Maintenant les autres États, moi je pense que solidarité de bɛ ani peuple caman cɛ o solidarité min bɛ yen Niger ma sanction appliqué Mali contre la mais anw t'o lagɛ o an ka autorités m'o lagɛ o an ka autorités population nigérienne surtout o de b'u intéressé la o. Donc moi je pense que nin ye fili belebeleba de ye CEDEAO kɔnɔna na. C'est pourquoi ne ko n ko CEDEAO tɛ dɔwɛrɛ ye koyi chef d'État ka gɛrɛn de don. Gɛrɛn min de don sisan yɛrɛ faamuyali sɔrɔla la. Fiestaw bɛɛ bɛ kɛ tipikiw bɛ jouer dɔnku bɛ kɛ guitarew bɛ fɔ dɔnkiliw bɛ da bon tout ça i y'a faamuya k'a fɔ ko sɛbɛ kɛnɛ sifaya dɔw tɛ tuguni i m'a faamuya. Pour des chefs d'État moi je pense que trop c'est trop et aujourd'hui là au lieu k'a ka kɛ CEDEAO des peuples ye c'est la CEDEAO maintenant des chefs d'État u ka chef de grain o bɛ min o bɛ Faransi. O fana ka chef de grain min o bɛ Amérique. Donc nin bɛɛ ye baladenni ni balaba ka kuma ye. Moi je pense que k'a sɔrɔ bi ma se ne bɛ segin a kan an taara bataki di premier ministre ma k'a ka taa di Assimi ma k'an ka bɔ CEDEAO la a san 2 tɛ nin ye ala m'an ka tiɲɛ jɔ an na. Kuma de bɛ ka fɔ dɛ. O y'a yira o y'a fɔ dɛ. Awa n ka position ma varié koyi. Ne y'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna. Bon waati tu sais les grands penseurs les grands savants dɔw yɛrɛ kunkolo ma don min na fɔra ko la terre tourne o tigi kunkolo ma ne ka tigɛ. A tiɲɛ b'a galo. Bon moi je pense que mɔgɔ man ka mɔgɔ lagosi ni kuma sifaya dɔw ye k'a sɔrɔ e ti ala ka masaya kɔnɔ.
parce que waati ye ala tɔgɔ dɔ de awa n bɛ segin a kan tuguni Niger Niger tɛ o le Mali n'a aucun intérêt aujourd'hui dans cette CEDEAO là an ka foyi an ka c'est-à-dire que intérêt foyi ta an kan bi i m'a faamuya nin bɛɛ masquelen de don an kan ka min kɛ surtout an kan ka partenariat kɛ ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ selon nos intérêts selon les aspirations de nos populations mais dire que an bɛ ensemble dɔ kɔnɔna na ko o ensemble bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛba las'an ma non an ma se au niveau yɛrɛ ma fɔlɔ moi je pense que aujourd'hui on parlait de la libre circulation des biens et des personnes mais dɔw b'a fɔ ko non ko Mali carte d'identité bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la o tɛ wuya ye o tɛ tiɲɛ ye i m'a faamuya gɛlɛyaw bɛ siraw la n'i bɛ taa yɔrɔ dɔw la fɛn dɔw bɛ kɛ o bon moi je pense que il faut sortir un peu de ça maintenant marchandise ko ye min ye anw ye commerçant ye an b'a dɔn i m'a faamuya anw bɛ taa mun de feere tɔw ma Mali bɛ mun produit mun sanu kɔɔri n'a bɔra an ka bagan ninnu na bagan yɛrɛ sisanlama o yɛrɛ tɛ ka ye yɛrɛ jango ka feere an yɛrɛ t'a sɔrɔla an yɛrɛ san o k'a fɔ ko ka taa feere bon moi je crois que il faut sortir de ce cadre là maintenant il faut négocier au mieux et puis il faut que an ka jamanaw ala ye atout comparatif min d'an ma an k'an wasa don la ka baara kɛ an yɛrɛ fɛ yan pour que an ka consommation locale yɛrɛ an yɛrɛ ka se ka fanba t'a la n'i y'a ye sanction bɛ ta i nɔfɛ c'est parce que yɔrɔ dɔ la i tɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ n'i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ kɔnɔfaralen mɔgɔ bɛ mɔgɔ ka ɲɔgɔn ye bon moi je pense que nin bɛɛ ye misali de ye ka choc kɛ an na et puis les embargos les trucs jamana foyi histoire kɔnɔna na k'o wulila k'i jɔ ko a ma sɛgɛn y'a ɲɛ na dans l'histoire de l'humanité ça n'existe pas i m'a faamuya fo gɛlɛya de ka na fɔlɔ ni o gɛlɛya nana o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ hakilina bɛ dayɛlɛ ni hakilina dayɛlɛna i bɛ miiri ka solution ɲini pour que i ka se ka bɔ donc n'i bɔra o la i tɛ minɛ tuguni dɛ donc moi je pense que mɔgɔ kɔni t'a souhaité k'a fɔ ko gɛlɛya ka na mais ni gɛlɛya fana nana buna adamaden an bɛ adapté kow la de c'est-à-dire que farikolo yɛrɛ kɛcogo y'o ye ala bolo quoi n'i bɛ dumuni kɛ siɲɛ 3 ni gɛlɛya nana i bɛ se ka dumuni kɛ siɲɛ 2 ou bien siɲɛ 1 o bɛɛ b'a la bon ni i bɛ bazɛn guloki de dɔn ni gɛlɛya nana cogo dɔ ma i bɛ nanginɛ dɔn etc bon nin bɛɛ ye adaptation ye funteni bɛ ten par exemple yɔrɔ dɔw la nɛnɛ de bɛ yen olu ka vie yɛrɛ bɛɛ ye ka chaleur ɲini ka k'u yɛrɛ kan funteni bɛ yɔrɔ min na olu bɛ boli ka climatiseur ɲini bon donc ala yɛrɛ ye diɲɛ dan o cogo la moi je pense que ko bɛɛ n'a waati de don et puis ne bɛ min ɲini farafin jamanaw fɛ an ka solidarité an ka renforcer an ni ɲɔgɔn cɛ donc ce partage là an ka renforcer an ni ɲɔgɔn cɛ ne y'o fɔ a ma mɛn chaîne dɔw kan n y'a f'u ɲɛna n ko socialisme ni capitalisme bɛ yen o ye tiɲɛ ye mais ni an farafinw kun kan ka fɛn dilan an kun bɛ solidarisme de dilan c'est-à-dire que parce que anw taabolo y'o ye farafin yɛrɛ dancogo y'o ye ala bolo quoi donc vraiment ok d'accord sommet waati la an y'o fɔ sommet waati yanni ni embargo ni sommet CEDEAO ka sommet ka kɛ sommet waati an y'a ye tête à tête yanni an ka Mali gouvernement fana ka nin communiqué kɛ face à Poutine i bɛ min ye Burkina président ye ale ye kuma dɔ a ye nin ɲɛbila kɛ ka ɲɛfɔ Poutine ye yanni sommet yɛrɛ ka ban an ka jɛ an k'o lamɛn fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Actuellement, la sous-région est donc un peu mouvementée par tout ce que vous savez, donc le désir de changement des différents peuples. Voilà, nous ne dirons pas le désir de changement de partenaires, mais le désir de changement de la politique. Et ce qui amène donc forcément à tourner dos à nos partenaires traditionnels et à nous tourner vers donc les vrais amis que sont donc la Russie, qui nous ont soutenus depuis la période donc de décolonisation jusqu'à aujourd'hui.
Dans ce sens, je pense que pendant le sommet, vous avez compris donc au Niger, il y a eu des événements donc, qui ont poussé des militaires à prendre leurs responsabilités aussi. Nous suivons aussi l'actualité parce que ça nous affecte directement. Ça nous affecte en ce sens que hier, après mon allocution, à la pause, j'ai eu des échanges avec certains chefs d'État qui pensent donc nous pointer directement du doigt, être auteurs donc, de ce qui se passe dans la sous-région. Donc, ça veut dire aussi que, indirectement, voilà, certains pensent que c'est l'effet donc de la Russie. Et comme vous pouvez le constater sur la plupart des médias occidentaux, qui continuent donc de véhiculer ce genre de messages. Donc c'est un paramètre à prendre en compte dans la diplomatie. Il se peut que dans les jours à venir, ce pays connaisse des sanctions. Et nous devons de les soutenir tant que leur direction sera donc la même chose que nous souhaitons, c'est-à-dire un monde multipolaire vers leur souveraineté, en tout cas changer carrément de partenaire. Parce qu'actuellement, nous menons la même lutte contre le terrorisme avec ces États. Et du fait que nos partenaires sont différents, on est bien voisins, mais on n'arrive pas à collaborer. Et on espère qu'avec la nouvelle donne, on pourra se soutenir. Ok, président, il y a les cas comme donc c'est comme ni reste qui entre à fond ni n'y a bloc comme blâme ni président nous fait depuis vraiment parce que il y a ko et mon Niger coup d'état que parce que ni jateminɛ que zone de frontière ani Burkina ni Niger de va partager. Wa ya ka kuma na ya yira ka fɔ c'est vrai an bɛɛ bɛ kɛlɛ kelen na mais an tɛ partenaire kelen o de bɛ ka kɛlɛ gɛlɛya donc tant que ni Niger fana bɛ ka yɛrɛ de ta ani ka souveraineté assurée donc ni Niger bɛ ka taa olu ka sira fɛ olu bɛ wajibila ko dɛmɛ parce que o bɛ kɛlɛ kelen na donc est ce que an tɛ se k'a fɔ déjà i yɛrɛ y'a mɛn a y'a fɔ ko chef d'état dɔw yɛrɛ y'a fɔ a ye ko ko déjà olu de bɛ nin ko kɔrɔ wa ko n'i ye jateminɛ Russie est ce que Russie ko in ma kɛ baara ye sisan. Non, c'est lecture politique min a b'a kɛ bi c'est très simple a ka nɔgɔ parce que n'i y'a jateminɛ an bɛɛ tun bɛ partenaire kelen na n'o ye Faransi ye mais malheureusement Faransi ye ɲinjugu de ye quoi bon ni ɲinjugu b'i bolo a ka gɛlɛn i ka se ka ɲɛ sɔrɔ i ka baaraw la quoi donc aujourd'hui c'est vrai que Mali ni Burkina anw ni Russiw tɛgɛ donna ɲɔgɔn bolo cogo dɔ ma partenaire wɛrɛw bɛ yen mun tɛ Russiw ye parce que moi je connais le cas du Mali je sais que sanuw kɛra yɔrɔ wɛrɛw la dɛmɛw bɔra yɔrɔ wɛrɛw la donc on a d'autres partenaires mais partenaire min yɛrɛ affiché de façon en tout cas officielle o ye Russiw ye donc an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ bɔ Faransi bolo ko an nana an tɛgɛ di Russiw ma moi je continue de dire aux gens o ye ka sonsoronbugu wɛrɛ de sigi o aujourd'hui l'intéressant pour nous c'est que a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na ko partenariat nin c'est-à-dire que a sira ka kan ka caya quoi an tɛ se ka an ɲɛsin ko Russiw dɔrɔn i y'a faamuya Russiw suruku départ dema a tɔgɔ tiɲɛlen don faamuyali bɛ sɔrɔ o la o i ma faamuya suruku den ye suruku de ye a tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye hali n'a ma fɛn ta i ma faamuya bon moi je pense que Russiw ka problème y'o ye bi diɲɛ bɛ siranw ɲɛ ni ko diɲɛ bɛ siranw ɲɛ grande puissance ninnu o bɛ siranw ɲɛ donc u y'a essayer k'u kunkolo bɔ yen ka o kunkolo décimer ka u y'a daminɛ fɔlɔ ka Union soviétique ci o cira sisan u y'a ye k'a fɔ ko puissance a bɛ Russiw de bolo sisan donc u y'a essayer fana ka u ni Ukrainiens fana kari ɲɔgɔn na cogo dɔ ma mais moi je pense que c'est des questions d'intérêt jeu ko de do quoi et aujourd'hui Poutine ne b'a dɔn cogo min na mɔgɔ min don a bɛ yɛrɛ assumer quoi et puis ni Niger ye dɛmɛ ɲini a fɛ a b'a fɛngɛ parce que ale ta ye min ye bi bon ale fana n'a ka problème an bɛɛ n'an ka problème mais dɔ ka problème ka nɔgɔn ni dɔ ta ye quoi bon moi je crois que i tɛ a fɔ i bɛ min fɔ nin ye moi je crois que ça va dans l'ordre normal des choses et puis je crois que ce président jeune il a la tête sur les épaules
avait familiarisé rapidement. Et puis, il a quand même une bonne compréhension, une bonne lecture, en tout cas des stratégies qu'elle va développer, quoi. Et puis, moi, ça ne me surprend pas. Ça ne me surprend pas parce que aux formations de soro. Assimi Bola, les Bola. Bon, peut-être que Assimi nous lui est donné, mais ce qui est évident, aujourd'hui, c'est des hommes de terrain. Donc, développement, c'est qu'on a une sécurité, quoi. Bon, donc, la priorité de nos États aujourd'hui, c'est la sécurité. Bon, on a affaibli Tchogomina, surtout la France, avec ses alliés, on a affaibli pour que un yɛrɛ ka jɔ an yɛrɛ la bon n'i jɔr'i yɛrɛ la i bɛ t'i kunkolo kalifa min ma donc o de sago de b'i la quoi donc et ils veulent toujours qu'on reste sous dépendance ou ka dépendance kɔrɔ n'o tɛ a mɛnɛlen b'u bɛɛ fɛ yen faransi yɛrɛ a mɛnɛlen tɛ yan pour que t'u yɛrɛ ka tasuma faga pourquoi u bɛna k'u bɛna militaires déployer Niger. Pourquoi on va essayer de Sahel là? Mais on parce que eux-mêmes ils ont des problèmes. Et puis leur économie aussi n'est pas bien portante. Parce que on est tout à différencier mi. Tout à be wargla. Frappé nous bagnini. Il m'a fait bien. Et machine ne voulait papier imprimante ba boîte comme na be boîte ni uma wojura warla bita planche bio bo bagla américain bité ou bité pour on nous ma nyini ni il m'a famia et puis on mono glone ba ou luta bon donc de toute façon na galera chuko uluma va essayer que la population soulager chuko doma mais on sait ko kew donc on kan ga compter en reka baradika maintenant au coup de sanctions, Niger a décidé qu'à fois qu'Iran Tita arrive à faire tout. Eh oui. À quoi ça nous fait bon? Ah bon, nous faisons là ça. Moi je pense que il y a parce que la plus grande centrale européenne on a beau de mots parce que au cas énergie centrale bébé machine iranium Niger Iran nous le faisons décider est-ce que nous t'es là que galère et carburant Tita au fana titalen et tout ni fana nana fara peut-être que de l'essage mais est-ce que on était en tant qu'énergie mo blaga da secours là da espérance mais ayara fara ta même ni jatemna ke mais est-ce que anti ka fobi ni France ni États-Unis ni wulika jomna est-ce que anti ka fo fana be ka sran parce que ni jatemna ke Sahel kono Niger don de bolobi ni fana boro bolo est-ce que n'a ke kolo est-ce que o sranya était bibino beaucoup wuli ko dija to ko bela pour que parce que o kunye Mali négligé pour là mais nous en dangar Niger là o bisambe makoy donc anga coalition qui est informée en fana ga dangaru là ima famia to o mam sa ne frafi ko amanga srangoy donc moi je pense que ni kelega nga ke amba keleke ni moi sigika fokanga ke ambake et puis moi je pense que le Niger ne peut pas avoir tous ces problèmes parce que l'ordre du Niger là absega fero avec feré chodi absega feré sera vraiment fait des pays qui n'ont pas arabu jamano te mo be sanna absega bo Mali fait absega bo Burkina fait donc moi je pense que de toute façon en termes d'échange là s'il passe à l'action, comment aurait-il faut dire dans l'état faut que la troisième guerre mondiale va déclencher Niger. Fait déclencher Niger, moi aussi l'intérêt. Ok. Et nous aussi la régie est prête. En par rapport à la déclaration du ministre d'État, porte-parole du gouvernement et déclaration mais que sur la main, on va sur le décryptage là. Les gouvernements de transition du Burkina Faso et du Mali ont appris par voie de presse les conclusions des sommets extraordinaires de la Communauté économique des États d'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, et de l'Union économique et monétaire ouest-africaine, UEMOA, tenus le 30 juillet 2023 à Abuja, sur la situation politique au Niger. Les gouvernements de transition du Burkina Faso
et du Mali. 1. Expriment leur solidarité fraternelle et celle des peuples burkinabés et maliens au peuple frère du Niger qui a décidé en toute responsabilité de prendre son destin en main et d'assumer devant l'histoire la plénitude de sa souveraineté. 2. Dénonce la persistance de ces organisations régionales à prendre des sanctions aggravant la souffrance des populations et mettant en péril l'esprit de panafricanisme. 3. Refuse d'appliquer ces sanctions illégales, illégitimes et inhumaines contre le peuple et les autorités nigériennes. 4. Avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une déclaration de guerre contre le Burkina Faso et le Mali. Je répète. 4. Avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une déclaration de guerre contre le Burkina Faso et le Mali. Je répète pour une dernière fois. 4. Avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une déclaration de guerre contre le Burkina Faso et le Mali. 5. Préviennent que toute intervention militaire contre le Niger entraînerait un retrait du Burkina Faso et du Mali de la CEDEAO, ainsi que l'adoption de mesures de légitime défense en soutien aux forces armées et au peuple du Niger. 6. Mettent en garde contre les conséquences désastreuses d'une intervention militaire au Niger qui pourrait déstabiliser l'ensemble de la région, comme l'a été l'intervention unilatérale de l'OTAN en Libye, qui a été à l'origine de l'expansion du terrorisme au Sahel et en Afrique de l'Ouest. Les gouvernements de transition du Burkina Faso et du Mali sont profondément indignés et surpris par le déséquilibre observé entre, d'une part, la célérité et l'attitude aventurière de certains responsables politiques d'Afrique de l'Ouest, désireux d'utiliser la force armée pour établir un ordre constitutionnel dans un État souverain. Et d'autre part, l'inaction, l'indifférence et la complicité passive de ces organisations et de ces responsables politiques à aider les États et les peuples victimes de terrorisme depuis une décennie et abandonnés à leur sort. En tout état de cause, les gouvernements de transition du Burkina Faso et du Mali invitent les forces vives à se tenir prêtes et mobilisées en vue de prêter main forte au peuple nigérien en ces heures sombres du panafricanisme. Que Dieu bénisse l'Afrique et préserve les Africains. Ok, Président, il y a un discours qui est ça. Parce que il y a un discours qui est un discours conjoint. Il y a un discours ni Bamako. Ni un discours là, mais est-ce qu'on sait qu'à fort ni déclaration de guerre qui font déclencher les CEDEAO jamana ɲɔgɔn cɛ sisan parce que ni intervention kɛra ni ye discours lamɛn est-ce que maa ma ka jɔrɔ bon ni déclaration ni déclaration nous moi je pense que c'est la réponse du berger à la bergère. CEDEAO mɔgɔw ye décision min ta u ka sommet na a ma kɛ concertation ye o parce que ni sifa concertation chef d'État tɛ se ka t'i sigi dɔrɔn k'a fɔ k'i bɛ décision ta ten normalement ni décision sifa n'a bɛ ta a bɛ ta par les peuples i m'a faamuya donc et aujourd'hui moi je pense que les autorités du Burkina et du Mali u ye déclaration min kɛ nin ça c'est la volonté populaire aujourd'hui i m'a faamuya donc o tɛ ko olu ka décision de don n'i ye maliyɛnw bɔ ka jɔ bi an bɛɛ ka faamuyali cogo en tout cas pour la majeure partie même n'i y'a ye politique mɔgɔ dɔw bɔra ka coup d'état in condamné olu ta bɛ faamuya sa olu fɛ ko Macron de bɛn'u sigi fanga la ou bien Niger président ye dɔw teri ye dɔw balima de don dɔw sinji de don o fana bɛ faamuya o i ma faamuya ni ko sifaya kɛla bɛɛ bolo b'i kun na et puis
Benika nata, Benika aspiration. Moi, je pense que colonel Seginaka un chien chama. À quoi je répète encore, Mesegaka, Mesegaka, Mesegaka. Avec Bamananga Mede, parce que Bamananga Baye le Malemba Bolo chien chama. Donc, moi, je crois que c'est pour mettre l'accent, en tout cas, sur certaines situations. Donc, Mali Tisega engagé guerre là. Mais ni déclaration de guerre, ni Moro Binika. Parce que ni Eka Bika, ni Moro Binika. Il peut défendre. Il m'a fait au défendre, au Tisega qui a joué. De toute façon, on m'a fait ni Malita qu'on continue à engager Marfata. Bon, de toute façon, quel est le blonda là là-bas? Omar Fata, moi je crois qu'on est dans notre rôle et moi je pense que à clignement, Allah a dit Nigeria présent mafiosi, Allah a clignement d'âme parce qu'elle est nanani vitesse mienne, elle est bloquée l'intérieur à casser na mo fait bien. Mais présent, est-ce que parce qu'elle est dans une décision bi Nigeria bɛɛ l'intérêt bi k'a fɔ ko intervention ka kɛ on est en train de suivre avec lui mais blocage bi k'ale yɛrɛ fɛ parce que mɔgɔ tɛ se ka jamana engagé ten guerre la i m'a faamuya hali ni ye CEDEAO président ye mais état tɛ CEDEAO CEDEAO c'est des états et puis ces états là population de do ou bien moi je crois qu'il faut pas exagérer et puis nya me fana ko Alassane fana ka sorasi nyamoko ko utiseka do kele kono Niger jamana ka mais les gens pensaient que c'est comme l'histoire de la MINUSMA de la MINUSCO où mo be blagata we do kat baw kono ka moblu bol du ko nana kadlom dumo min ka bonné musulmanu ni fengo non ça c'est dépassé. N'a fɔra ko i bɛ taa kɛlɛ la o ye kɛlɛ de o bon an tun y'o mandat sifa de ɲini ONU fɛ pour que kɛlɛ min b'an da la o kɛlɛ bɛ se ka wuli ka bɔ yen ninnu m'a ɲini k'aw bɛ t'o sigi ninnu da la ko ka taa dɔ loger ka dɔ sigi mais ni peuple nigérien a décidé cogo min na moi je pense que le peuple malien va suivre le peuple nigérien c'est ça dans sa majorité. Okay. Mais est-ce que ni décision fana tara parce que caman fana bɛ k'a fɔ CEDEAO ka crédibilité est en jeu à travers le Niger parce que o ye ni décision forte min kɛ n'a ma se ka bɔ est-ce que institution fana est-ce que crédit bɛna k'u la tuguni bilen. Musa ballon bɛ jɔ kɔnɔ a mɛnna e yɛrɛ ko ko jɔ kɔnɔ ballon donna jɔ kɔnɔ a mɛnna ne y'o fɛ yen na sa n ko CEDEAO ko kuma in a bɛ ban o ni aw ka plateau kelen in kan yan ne ni Attaher tun bɛ masalala nanzarakan na a ko an ye barika nin kɛ an ye G5 ko an y'o dabila an nana an ye MINUSMA an y'o kɛ ko la plan kura jumɛn b'an bolo n m'a fɔ a ɲɛna a don n ko plan kura min bɛ yen o ye CEDEAO ye a tɔ to yan mais CEDEAO fana a bɛ ci o ayi fura foyi t'a la a sɛbɛn k'a bila ko ne Jamil Bitare y'a f'i ɲɛna CEDEAO bɛ ci ko mɛta yɛrɛ tɛ parce que mɔgɔw b'u yɛrɛ ta o parce que on ne peut pas continuer comme ça et puis ni mɔgɔw wulila o démocratie de ni mais démocratie importée mais nin t'anw ka démocratie olu bɛ fɛ anw ka miiriyata kɛ ou bien an ka hakilinataw ta comme olu b'a ta cogo min na an ka réalitéw tɛ kelen ye an ka jamanaw tɛ kelen ye an ka duntaw tɛ kelen ye an ka faamuyalicogow tɛ kelen ye hali an ka kumacogow tɛ kelen ye an ka foyi tɛ kelen ye hali an diinɛ n'an ŋaniyaw tɛ kelen ye an bɛ se ka kɛ aw ye cogo di pourquoi vouloir ressembler à ces gens-là u k'a to an ka kɛ an yɛrɛ ye bon an ka société kun organisé len tɛ k'a sɔrɔ démocratie ma na a kun organisé len tɛ k'a sɔrɔ ko coup d'état ko kuma tɛ yen a kun n ko kalataw kun bɛ k'an yɛrɛ fɛ yan mais a kun bɛ kɛ cogoya wɛrɛ ma o e m'a fɔ ko kalafili ya kalafili tɛ élection ye o tɛ élection ye mais a bɛ assimiler mun de la anw fɛ yen ça existait parce que ni masakɛ ka kan ka suwandi u bɛ kala kari a bɛ bila denmisɛnnin dɔ bɛna ta. i n'a fɔ an y'a ye le roi de Segu la cogo. voilà mais a kun bɛ kɛ ten de o mais sinon kalata yɛrɛ mɔgɔw b'a fɔ ko kalata kalafili mais o tɛ élection ye o
Mais on a tableau toyo. Il m'a fait bien. Moi, je crois qu'il faut que les gens reviennent à la réalité. Et puis, dire que mais c'est des humains comme nous, c'est des Maliens, c'est des moi, je crois que chacun a des devoirs et des obligations. Et puis, chacun a des droits aussi. Donc, ni un beau cadre qu'on a là, moi, je crois que ne connaît teni mila teni tilao ni be malien ga affaire que moi je pense que c'est le plus important pour moi. OK. Et non do ambe tani déclaration là-bas mi yere ne re kapako ya kosobe ko ne re kuma miri ko ni ko ina mo be position ta o ko ni la Guinée anya Guinée fana bora ka communiquer ko nga anga Guinée ka communiquer la mais ni régie près nous ambe solo ka singana. Si la régie est prête ou bien n'ambe tayana ka préparer. OK. On va continuer à Guinée. Mais est-ce que la Guinée est une femme tout dit? C'est-à-dire, nous avons la Guinée taille. Quand la Guinée est dans la position ta ne koina, quand faut que nous fassions peu fara. Niger quand voilà ça, quand c'est quand ni quelqu'un qui sabula ni sanction nous fera, l'autre nous ira là ou l'autre nous ira appliquer. Mais aujourd'hui, qu'on le veut ou pas, le port naturel de ces trois pays-là, c'est où? La Guinée. Nous et la Guinée, moi je crois que la Guinée n'a pas le choix. Hein. Et puis, où nous avons une situation claire. Bon, moi je crois que. Et puis, la Guinée a une disponibilité de tout le temps par rapport à nous. Donc, ça c'est très très important. Donc, moi je crois fermement que. Nous devons faire ni plateau que l'on s'en fait. Moi, je vois qu'un jour, il y aura les États-Unis de ces pays-là réunis. D'accord. En Guinée, communiquer la main, Depuis le 26 juillet 2023, le peuple de Guinée, à sa tête le Comité national du Rassemblement pour le développement, CNRD, suit avec beaucoup d'intérêt l'évolution de la situation sociopolitique en République sœur du Niger, qui a conduit à la prise de responsabilité par le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP. Les autorités guinéennes rendent un hommage aux braves populations du Niger pour leur sens élevé de patriotisme et saluent l'esprit républicain et la maturité des forces de défense et de sécurité qui ont privilégié l'intérêt supérieur de leur nation en choisissant de se réunir pour trouver ensemble des solutions aux problèmes nigériens. Le CNRD reste convaincu que les nouvelles autorités mettront tout en œuvre pour garantir la stabilité et la concorde au Niger et dans la sous-région. Les mesures de sanctions préconisées par la CEDEAO, incluant une intervention militaire, est une option qui ne saurait être une solution aux problèmes actuels, mais entraînerait un désastre humain dont les conséquences pourraient aller au-delà des frontières du Niger. De ce fait, le CNRD s'abstient d'appliquer ces sanctions illégitimes et inhumaines contre le peuple frère et les autorités nigériennes et exhorte la CEDEAO à revenir à de meilleurs sentiments. La République de Guinée réaffirme par ce communiqué sa vision panafricaniste en apportant sa solidarité à la population nigérienne et en invitant les nouvelles autorités du CNSP à préserver l'unité et la cohésion nationale. Le CNRD souligne qu'une intervention militaire contre le Niger entraînerait de facto la dislocation de la CEDEAO. De même, les peuples frères du Mali, du Burkina Faso, du Niger et de la Guinée aspirent à plus de reconnaissance et de respect de leur souveraineté. Par ailleurs, le CNRD tient à préciser que les sanctions prises et les menaces proférées lors du sommet du 30 juillet 2023 n'engagent nullement la République de Guinée. Au moment où les jeunes populations de l'espace CEDEAO vivent un drame humain en Tunisie et dans la Méditerranée, la préoccupation des dirigeants de la sous-région devrait être plutôt orientée vers les enjeux stratégiques, socio-économiques pour l'atteinte de leurs aspirations
que de se pencher sur le sort des présidents déchus. Président, ni tire ko yani uku miri ko munu bi ka kɛ jeunes bi ka sa ji kan ko yani ko miri olu la bɛ k'a fɔ ko o ɲɛmato président na président minnu yɛrɛ binna ka ban n'i ye nin déclaration surtout moi je m'attendais moins à ça mais n'i ye nin déclaration mais est-ce que an tɛ se k'a fɔ ni président ye sigira ka nin ko in mɛn o kan ka fɔ parce que waati tɛmɛna an y'a ye Mali Guinée Burkina olu ka ministre des affaires étrangères ye ɲɔgɔn ye kɛ ka yira k'a fɔ u bɛna na espace créer dɔrɔn mankan wulila CEDEAO kɔnɔ an y'a ye CEDEAO jama yɛrɛ dɔ bɔra k'a fɔ u tɛ bɔ a la u y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ wa u kana hali ni sigikafɔ bɛ kɛ ko kana sigikafɔ ka kɛ mais ni nin nana kɛ est-ce que an tɛna fɔ vraiment bi ni déclaration minnu bɛ ka kɛ vraiment u bɛ ka CEDEAO bila position dɔ la jamana ɲɛmɔgɔ kan ka sigi ka miiri puisque an bɔra k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini Macky Sall fɛ a ka kalan ale yɛrɛ fana b'a ɲɛfɛ a ko ɲagaminen don fan bɛɛ est-ce que an tɛ se k'a fɔ a nɛmo fana u bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ tɔ minnu bɛ yen fana walasa olu ka kunkolo ka se ka sauver cogo min. Bon, moi je crois que an bɛ taalen sira min fɛ nin ye hali bi a ma ɲagami ka se a dan na a bɛ kɛ dɛgɛ ye c'est effet contagieux de don quoi. Il faut que non an bɛ k'a fɔ ko printemps Afrique de l'Ouest fana de wulila après le printemps arabe. Parce que anw ka faamuyali cogo ani tɔw ta tɛ kelen bon Burkina ni Mali nous on est allé fort plus que ce que la Guinée a déclaré. Bon Guinéens ye mise en garde kɛ mais Guinéens m'a fɔ de façon officielle claire nette précis que nous attaquer la olu fana bɛ don kɛlɛ kɔnɔ. D'accord. Bon anw ta n'olu ta tɛ kelen anw kɔni y'a fɔ an bɛ don kɛlɛ kɔnɔ donc danfaranin bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ maintenant u ye min fɔ nin ye ko denmisɛnninw bɛ to la kɔgɔji ni fɛnw na mais anw ye nin bɛɛ fɔ ka tɛmɛ o nin ye répétition de ye i ma faamuya mais nous aujourd'hui on a besoin pas que de soutien, c'est-à-dire que ni soutien tɛ se ka kɛ kuma ye dɔrɔn ye quoi i ma faamuya. Il faut des actions alors. Il faut des actions et maintenant par solidarité hali sumanko ni fɛnw min bɛ se ka gɛlɛya u ma en tout cas moi je pense que nos États doivent faire le sacrifice de venir en aide aux populations, c'est-à-dire que an man ka Niger population to yen cogo si gɛlɛya kɔnɔna na parce que c'est pas ceux qui sont au pouvoir. Maintenant le pouvoir va s'organiser. Tout le monde parle de président déchu, ça veut dire que c'est fini. C'est-à-dire que n'a fɔra k'i binna ka ban o ye donné histoire kɔnɔna na 24 heures mɔgɔ bɛ se k'a faamuya mais 72 heures 3 jours 4 jours non mais c'est fini. C'est-à-dire que nin ye nin ko bannen ye c'est-à-dire aw ka dɔnkilidala yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko 26 mars fara ka ban ala y'a kɛ a banna quoi c'est fini. Mais président n'i ye nin cogo lajɛ puisqu'on parle des coups d'état mais pourquoi CEDEAO kɔnɔ o tɛ fɛɛrɛ kɛ ka mécanisme kɛ parce que an y'a ye il y a le président Georges Weah ale ye titre dɔ kɛ ka yira k'a fɔ nin coup d'état répétitif ninnu min bɛ kɛ k'a condamner mais au lieu de condamner ko fɛɛrɛ ka kɛ fana pour que ka coup d'état institutionnel fana bali ko tant que o ma bali coup d'état ninnu balili bɛ se ka gɛlɛya an bɛ k'o kuma fɔ au Sénégal on voit tout de suite. N'i b'a kɛ ka ɲɛ coup d'état tɛ k'i la sa. Coup d'état tɛ k'i la o olu de bɛna i senkɔrɔla ɲagasiya ka i gɛn peut-être n'o tɛ coup d'état tɛ k'i la o ne b'i ka jamanadenw satisfait moi je te dis 5 à 10 ans n'a y'i diya i si kɛ fanga la a tɛ foyi tiɲɛ mɔgɔ ye i m'a faamuya mais quand tu ne fais pas bien et puis toi tu as été imposé et les élections malpropres là jɔn de b'a kɔfɛ olu de b'a surtout Bazoum yɛrɛ ka coup d'état saba kɛra don min san'a ka investi yɛrɛ coup d'état dɔ y'a jɛ o kɔfɛ coup d'état wɛrɛ y'a jɛ mais Bazoum yɛrɛ k'i yɛrɛ bila au devant de la scène kosɛbɛ kosɛbɛ n ko y'a sɔrɔla coup d'état dɔ de fɛ tiɲɛ wa nkalon Tanja ka coup d'état a kɛra cogo di
Moi, je te dis, donc, il n'a même pas à se lamenter parce que a don Clément, ale kun be tɛgɛrɛ fɔlɔw cɛma, ale kun be jama ɲɛma, ale yɛrɛ intervention baw kɛ. Lui-même, parce que avait un côté là bien. Non, c'est pas ça. Ala ka ko dilanno de do koy. Ok. Donc, président, comme Wati sera kaba en temps vers la fin, et la fin du coup, il y a un peu de temps, puisque moi, vraiment la situation, Tama Jordan, et situation dans l'aventure de Anna Irakapo, Chini, Syriao, Fanaka, émissaire ou Kangana, et Niger ou Atanido, un peu de puisque olu yɛrɛ kun ye Idriss Déby denkɛ de bila mɔgɔ caman ma ye ni ɲɛ ɲɛnama ye ko parce que o yɛrɛ fana nana ni sira min ye o yɛrɛ sira yɛrɛ jɛlen tɛ o bɛ tila k'o de bila ko ka taa négociation na mais a fɔra ko CEDEAO yɛrɛ délégation dɔ attendait Niger sini an bɛ se k'an sigi ni mun ye o fɛ discussion sortie kɔnɔ. Foyi i t'i sigi ni foyi ye. Ne de b'a f'i ɲɛna i t'i sigi ni foyi ye i bɛ sigi ni mun ye. Ils vont aller pour négocier peut-être que l'intégrité physique de l'ancien président et de sa famille, vous pouvez dire que de vrai talent. Tiens, ma fouille n'a pas coup d'état de coulonga. Moi, de vivre en attaque à blater. Surtout sur la scie. Nous, à bla ou boufra. Ou ma bla. Ils ont une chance de vie. Donc, vous va blâmer. Moi, je crois que ça, c'est des. Ni on est zirine ça. Ni on a créé Jamana Bella. C'est des condamnations de fait. Kakla a nini al ni démission. On m'a été obligé à démissionner. Hein? Président nous devait démissionner. Bon, il veut démissionner anti-Fara, ambiketa. Au des négociations. Mais le nouveau président du Nigeria là. Allez, mafia mɔgɔ de koyi parce que a bɛ bandiw yɔrɔ dɔn a yɛrɛ ye bandi kɔrɔ de donc olu ye gangsters de koyi n'o nana fanga la nin cogo in na bon a m'a fɔ Nigeria binganni kɛlaw ni fɛnw ɲɛna ko bon ko an bɛ ɲɔgɔn dɔn bon a b'a dabila ale ta y'o ye bon et puis moi je crois que les réalités ne sont pas les mêmes pour que Frafou yɛrɛ ka don intervention militaire Emmanuel Macron ma taa conseil de défense kɛ i ka jamana yɛrɛ ye bɛ n'o kɛ Niger quoi parce que ils ont des intérêts au Niger oui. Parce que le Niger là n'a bɔra France bolo sisan France perd complètement le Sahel ouais. Bon olu de taara Kadhafi faga i m'a faamuya olu de nana ka na Gbagbo déloger i y'a ye sa o ye caman kɛ koyi i y'a faamuya bon a kɔlɔlɔ tɛ wulila Sénégalais yɛrɛ fɛ sisan donc Macky fana n'a m'i kɔlɔsi mɔgɔ t'a ɲɛdɔn dɛ Ala ka nɔgɔya peut-être que yanni tile dama non Sénégalais tɛ sɔn coup d'état ma olu ma dege de la mais delina t'a la olu ma dege a la fɔlɔ n'a bɛna a bɛna de koyi ok delina t'a la dɛ d'accord et puis ne kɔni t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na mais ne dalen bɛ ko kelen na Alassane ye Gbagbo la taa cogo min na Alassane taali lafiya kɔnɔna na a bɛ gɛlɛya parce que Dieu a dit que qui triomphe par l'épée périra par l'épée i nana cogo min na i bɛ taa ten dɛ i m'a faamuya a tɛ ma bila ka taa a ma tila ka segin na o coup d'état kelen ma tila ka taa n'a ye mais c'est comme ça Dieu toujours ala bɛ sababu nati cogo min na a b'a nati kɛ Alpha nana Alpha mata a ma coup d'état kɛ i m'a faamuya n'a bɔr'o la a tɔ bɛɛ taara ni a ko kɛra ten de janfan sara ye janfan de ye ok janfan sara ye janfan ye nin ye kuma ye min bɛ dan siri an ka bi baro la an bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn kun sɔgɔlen b'an na nin waati in na an b'i yɛrɛ fɔ président sabula sera ka déplacer ka na an lamɛn surtout ka édifier nin na sanga nin waati n b'o de fɔ sisan kɔni kunnafonidila yɛrɛ kan ka président yɛrɛ sara sa parce que a yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ kunnafonidilaw ka fɛn fɛn mana wuli
n'i ma sɔrɔ a ka bureau la a b'i ka plateau sanfɛ donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o fana de nin fana ye fasojɔ ye sabula ka jɔ ka hakilinata di o fana de ye bɛɛ n'i ka rôle de don donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o la donc nin waati in na fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn surtout Bangindarakaw fɛ an bɛ Banginda gouverneur fo min ye Bɛsiri ye an b'ale fo nin waati in na n'ale yɛrɛ ka chargé de com Umar Gindo non bena san gouverneur b'ale fo kosɛbɛ sabula ale yɛrɛ a y'an bisimila waati dɔ la bonyaba ka ɲɛ an b'a fo nin waati in na kosɛbɛ ka sankaw bɛɛ fo i yɛrɛ tɔgɔ la donc nin waati in na an bɔra sankɛmɔ na an ye jɛgɛba sɔrɔ yen an b'i fo kosɛbɛ sabula an y'a ye san yɛrɛ o sankɛmɔ na o y'i tanu kosɛbɛ an b'a fɔ ka jeliw y'i tanu kosɛbɛ o don i tɛ yen nka i tanuna kosɛbɛ i ka ko kɛwale o ka tɛmɛ donc an b'i fo dɛkaw fɛ yen an bɛ Kadayi Soyiba fo nin waati in na a n'a ka gɛrɛnadenw min ye maire ye an b'ale fɔ Seydou Kilipili ni ale ye Jɛpikile ale an ka directeur kɔrɔ ye min bɛ retraite la an b'o fo an tɛ bɔ kuma na ka sɔrɔ ma ne yɛrɛ ka directeur fo min ye docteur Kante Salim Kante ale bɛ Kalajata la nin waati in na olu yɛrɛ bɛ seko dɔngɔ la walasa denmisɛnninw olu ka se ka kalan ka ɲɛ nka o bɛɛ n'a ta ne yɛrɛ ka mamuso bɛ yen min ye Mariko ye ale ye o ka superviseur ye an b'ale fana fo kore la nin waati in na yala k'a fɔ denmisɛnninw min ye premier trimestre olu fana ka jaabi bɔra sabula nin ekɔliso fila ninnu kɔni bɛ yen walasa ka se ka qualité min ye kalan ye ka di denmisɛnninw ma sanga ni waati an y'o de fɔ walasa denmisɛnninw ka se ka dɔgɔtɔrɔya kalan ka se ka baara ɲɛdɔn cogo min olu b'a bɛɛ la nka n y'a fɔ Kante n k'a fɔ n ko ɲinan kore an bɛ premier place minɛ a la n'Ala sɔnna donc an b'u bɛɛ fo k'a ka équipe bɛɛ fo k'a fɔ ni Ala ma an ka jɔnjuru jira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an tɛ bɔ kuma na Augustin hali n'a sɔrɔ ale sɛgɛlen don ale bolo bɛ nɛgɛjuru la waati in na walasa ka jasuma d'aw ma min ye Abubakar Tarawele Grand P Katika ka Mandi ale bɛ walasa ka kuma lase aw ma fiɲɛsuru fɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ɲuman Sumala Kulubali studio Poteau Kunare depuis Sevare an bɛ bɔ kuma na ka fɔ aw kan bɛn mardi wɛrɛ